Balmo Mali tena bintuguni o dabla ni ala ni kira sona yani jodun che. Rébellion ni a bané. Irisu ka vice-ministre ou ka vice-ministre de la défense. Balmo les choses s'accélèrent. Yoro ni asimi nyoy ou ka vice-ministre de la défense ja samedi min temena anana Sadio Camara fe balmo ko be ka accélérer ko baden kera esia famu o konnala ibaye ka fo contrat ni accord chama malini rusi chelala kele srala o de la terrorisme nous be marfa bloga nous te marfa bloga ko wara nyini ne sono Mali armée non peki akilatke Mali armée kelente AES armée nouvelle uni ledu tara balmo akabo lakalima balmo ni ankisilene esia fam o temelengo amena ndado anga sujet flanana ibaye kafo CEDEAO malwara a CEDEAO humiliera CEDEAO desera balmo la plus grande humiliation pour la CEDEAO o de kera CEDEAO kube AES kele balmo desera kele la mais piège be kubna sisan ka ken negani ku CEDEAO de bena warta ka di Malima ka di Niger ma ka di Burkina ma ko fufala kila balmo yoro beba donc ka fo ni o kosuwe iba soro piège be akonna la balmo amena ndadu ka ko wala piège mimbe akonna la balmo amena ni be expliquer mais al ça je veux le maximum de partage parce que la page est signalée ay kerbla aka jemcha ay kerbla aka jemcha page signalé nous otemelengo amena ndadu anga sujet sabanana ote dore G5 Sahel balmo akobana aba donc a fo G5 Sahel balmo c'est fini pour le G5 Sahel le G5 Sahel oui lettre donc Mali kelengi retiré Niger ani Burkina est communiqué que pour retirer on sent Tchad a totora Tchad mini Mauritanie balmo ou fana communiqué que est-ce ya famu ka jena ko G5 ko ni a bané mais a communiqué qu'on a là oui kuma munu fo balmo iba donc a fo dese kando mana kando iba donc a fo ko Mauritanie ni Tchad balmo ni jugu flabe Mali la Sahel la ani ayer jamanaw la est-ce qu'il y a famu iba ka fo Mauritanie dirigeant ani Tchad en tant que peuple mauritanien on ne parle pas du peuple mauritanien mais on parle est-ce qu'il y a famu en tant que comment peuple mauritanien mais avec comment famille est-ce qu'il y a famu et oyuka dirigeant ani ato Tchad dirigeant iba Algérie feneba ala mais comme Algérie te G5 là iba ka fo nunu de be ka degun ta ka se est-ce qu'il y a famu Mali ma me wakatimna donc iba ka fo amena anda do fene ambalo katara Portugal iba do abe chatri bola ambalo iba do ambalo be fe ka bara minke ode ka en distraire na man koloshi surtout pays munu me révolution na abe fe ka en distraire de ko andaro ne afamu ka en distraire kan laina essentiel ko pour que CEDEAO ka se ka faire ama quoi aya plan a technique ana janfa ayni befamu donc nous ne bena que sujet ouye amena munu développer sans a balmake ani audenga fait amara sila je le cherche donc je veux le maximum de partage ay partage que aka kerbla aka shemcha ka anga partenaire fo te Ashura c'est le meilleur thé au Mali aya consommer arôme mimbala goût mimbala balmo ateseka lakale ni bete Ashura mi c'est comme ibe ga Mali jeunesse bari demain o temele ka anga chérif ka fo chaque chérif tiami aidra kabako frati ala chérif ka so kabako fura la fura mununa ka impana bade ma tension diabète furudimi rendimi ko dimi chérif ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 ni o numéro welebe chérif tiami aidra iba so kanga kutubu na nga walu fo sheku la sanakane belebele abese ko ateta te mokochi ko na galara maliko la wuli beke ka asagare na ya fo ambe sheku sukure fo ka mugadam kamara fo ka sheku fitini no ya denge min ko fora ka kombiya ma fo
est-ce qu'il y a femme n'a faut que mouvement Cheikh Bara Cheikh Ahmed Tidiane Tera vraiment n'a ka chedo be paramina Mali kono bi ou fo len do ate dugula donc à chaque sala fo kanjalo ale de faye se ku dawda kanjalo e fo ya fo tuba kura murke ka kuma mancha ni mogo munu mogo bala maka ni muroti donc balmo amedo anga sujet kono risuka vice-ministre de la défense ou ka vice-ministre de la défense ni atakala balmo a sera Mali kono ni mogo me ni don ibaye kafo ni risibe jamana o jamana fe ni risibe fe ka jamana o jamana deme sur le plan militaire balmo o buka ni ministre ne plakana no ka vice ministre de la défense balmo a tuna Mali kono samedi don ani Sadio Camara o yenyoye no le yenyoye Mali o mese ku sigini famille o de bonne nouvelle no le yenyoye Mali o mese ku sigini famille balmo o de lakana ye ka lafiya soro lakana la yani diɲɛ wuli cɛ Mali rébellion ti ban aba don Russiw ye Mali dɛmɛ Kidal libération na Kidal libération maintenant ani Mali stabilité ou ti kele parce que mana yoro mena sisan fika yoro stabiliser donc accord munu ngumani Russiw cɛ yoro récupérer la maintenant ka yoro stabiliser au de durée pour que yani diɲɛ wuli cɛ rébellion kana wuli yani diɲɛ wuli cɛ terrorisme kana wuli minnu ko k'u bɛ Mali kila k'u dɛsɛ k'u sigi u sen tɛgɛ kɔnɔna la n balimaw i b'a ye Russiw ka ministre nalen ani Sadio Camara u ye ɲɔgɔn ye balimaw contrat baden ni accord baden signera balimaw Mali bɛna kɛlɛkɛminɛn kuraw sɔrɔ Mali ka sarasiw bɛna ale former formation spéciale la minnu ma deli ka kɛ balimaw i b'a ye k'a fɔ Mali Russiw ye kɛlɛkɛminɛn kura fɛn fɛn bɔ nin wagati laban in na balimaw Mali bɛna kɛlɛkɛminɛn kura bɛɛ sɔrɔ an bɛ wagati min na véritable accord de défense a bɛna kɛ Mali ni Russiw cɛla la n'i magara Mali la o kɔrɔ de i magara Russie la n'i magara Russie la o kɔrɔ de i magara Mali la véritable accord de défense coopération militaire tɛ tuguni dɛ balimaw u ni Sadio Camara ye baara kɛ parce que France kɛlen don k'a bɛ Mali binni programme ka bɛn 2024 ma an b'a ye attaque bɛ ka multiplier ni wagati ils sont en train de multiplier les attaques donc Mali ni Russie ka coopération sur le plan militaire a tɔ de fɛnɛ bɛna intensifier dɔ de bɛna fara kan coopération bɛna adapter balimaw Russiw ka dagabana kɔnɔ minnu bɛ yen dans les jours à venir balimaw a kana baaraw la tuguni dɛ n'a ye u ye Mali kɔnɔna la notamment u ka dagabana kɔnɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Sukhoi 35 n'a y'a ye baara la Mali kɔnɔ a kana bari aw la dɛ u ka dagabana kɔnɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Sukhoi 57 n'a y'a ye Mali kɔnɔ baara la a kana bari aw la tuguni n balimaw parce que a b'a dɔn déjà Kidal Russiw ka kɛlɛkɛminɛn sera Kidal kɛlɛkɛminɛn minnu n'a ma deli ka ye Bamakɔ a ma deli ka ye Kati a ma deli ka ye Mali yɔrɔ si olu taara olu ka baara n'u ka opération fɔlɔ a bɛɛ kɛra Kidal le donc Russiw ka base militaire de bɛna caya an fɛ yan balimaw Russiw ka base militaire bɛna caya déjà Tessalit u ni Mali armée jɛlen bɛ base dɔ la u ni Mali armée jɛlen bɛ base dɔ la Kidal donc u ka base bɛna caya Mali localité fɛn fɛn ye localité sensible i b'a ye Russiw ka base bɛ caya o bɛɛ la o ye message fort de o kɔrɔ tɛ ko Mali tɛ se k'a ka jamana sécuriser dɛ o ye message fort de k'a yira est-ce qu'il y'a faamu diɲɛ mɔgɔ la k'a yira o t'an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw la k'u kɔlɔsi Mali la ko kunun Mali ani bi Mali tɛ kelen ye kunun Mali tulonkɛ dɔ tun bɛ se ka k'a la a tɛ se ka kɛ bi Mali la dɛ donc u k'a dɔn k'a fɔ ko Russiw yɛrɛ de bɛ Mali kɔkɔrɔ Russiw ka sarasiw yɔrɔ wagati kɛra u taara nkalon tigɛ k'a caya n'aw hakili b'a la ko Wagner k'olu ka cɛdenw bɛ Mali kɔnɔ Russiw ka vice ministre nin y'a nako filanan de en espace de 2 mois a ka nako fila ou voire nako 3 Mali kɔnɔna la donc o b'a yira k'a fɔ balimaw aw kana siga est-ce qu'il y'a faamu Russiw ka kɛlɛkɛcɛw de bɛ Mali kɔnɔ mais tellement que tubabuw ja bɛ siran a ka reconnaître ko Russiw ka kɛlɛkɛcɛ bɛ Mali kɔnɔ o bɛ mun de fɔ i b'a ye k'a fɔ u b'a fɔ ko Wagner de bɛ yen
parce que u b'a dɔn ni Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ bɛ yen n'i ko k'i bɛna janfa kɛ Ala k'an kisi i ka tu Irisiw ka soldat kelen na o bɛ se ka kɛ guerre mondiale ye o bɛ se ka kɛ sababu ye dugu dɔw bɛ se ka ci ka dugu dɔw raser ka bɔ carte kan i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ bɛ a la donc o tɛmɛnen an bɛna don an ka sujet filanan kɔnɔ an ka sujet filanan o bɛ boli jumɛn de kan walima an ka sujet filanan a bɛ boli est-ce qu'il y a faamu CEDEAO malora CEDEAO humiliera CEDEAO dɛsɛra CEDEAO malora ka a malokun sababu a b'o dɔn CEDEAO malora i b'a ye a ye bagabaga ka menace ka embargo ta Niger, Mali ani Burkina ninnu ma bɔ u tagabolo la ninnu kɛlen ka alliance min kɛ alliance ne kɛra sababu ye bi CEDEAO jamanaw menacelen don CEDEAO jamana bɛɛ kɔnɔna la bi u sirannen bɛ ko coup d'état kana k'u la a b'a dɔn bi la paire a gagné de camp CEDEAO tɛ sunɔgɔ ni Asimi ka ko hami ye dɛ u tɛ sunɔgɔ ni Ibrahima ka ko hami ye u tɛ sunɔgɔ ni Général Abdramane Tiamé ka ko hami ye i b'a ye k'a fɔ CEDEAO chef d'état bɛɛ sirannen bɛ bi ko coup d'état kana k'u la yɔrɔ Guinée Bissau rumeur bɛ yen an b'an yɛrɛ ye i b'a mɛn suko dugusɛjɛ ko coup d'état bɛ kɛ yen i b'a mɛn ko président ye situation à renverser mais ce qui est réel risque de coup d'état baden de bɛ yen CEDEAO jamanaw kɔnɔna la bon AES bɛ ka wuli cogo min na CEDEAO jamana caman a sarasiw bɛ ka faamu parce que c'est des patriotes ko n'i bɛ fɛ ka bɔ Faransi ka mara kɔnɔ est-ce qu'il y a faamu ni coup d'état kɛra i ka jamana kɔnɔ i bɛ se ka boli ka na don AES la AES bi accueilli à bras ouverts AES soutenu bɛ jamana minnu fɛ o ye Russie ye Russie bɛ AES kɔkɔrɔ donc a b'a ye k'a fɔ Russie tɛ siran bɛɛ bɛ siran Russie ɲɛ bɛɛ b'a dɔn Russie jamana min don potentiel min b'a la donc face à cette menace est-ce qu'il y a faamu destiné au chef d'état de la CEDEAO u ye bagabaga kɛ ka pression kɛ u y'a ye Mali ni Niger ni Ala ma jan kɛ janvier cɛ ninnu bɛ sɔn k'u yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO la u nana mun de kɛ ko CEDEAO ko k'a bɛna wari débloquer n balimaw du jamais vu k'a bɛna wari débloquer ka musaka débloquer ka kasabi dɔ débloquer o kasabi k'a bɛna di jɔn ma k'u bɛna di Mali Burkina Niger k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ ko ka terrorisme kɛlɛ CEDEAO min n'u ko k'u bɛ intervention kɛ Niger kama CEDEAO min n'u kun ko k'u bɛ intervention kɛ Mali kama CEDEAO min n'u kun ko k'u bɛ intervention kɛ Burkina kama k'a embargo bi Mali kan k'a bi Burkina kan k'a bi Niger kan CEDEAO de bɛ ka wuli du jamais vu jamana dɔ kɔnɔ ko CEDEAO a ye coup d'état kɛ ko CEDEAO k'a fɔ k'a bɛ warimugu ta k'a di o jamana ma c'est la première fois CEDEAO ka histoire la wa a bɛ ka kɛ AES temps kɔnɔna de la parce que u sɔminen bɛ ko tout est fait tout est programmé tout est planifié pour que a tɔgɔ AES k'a ka monnaie créer donc AES k'a ka monnaie créer Alliance des États du Sahel monnaie pratiquement a baara bɛɛ banna ka dugu jukɔrɔ nafolow fara ɲɔgɔn kan o baara bɛɛ banna ka armée ka kelen ka kɛlɛ kɛ AES sera ka o kɛ wa AES u kɛlen don k'u kɔgɔ da Faransi kɔgɔ la CEDEAO dun a chef d'état u bɛ siran fɛn min ye o ye coup d'état ye bon a dun yera ko CEDEAO kɔnɔna la sarasi fɛn bɛɛ bɛ CEDEAO jamana ninnu kɔnɔ a bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ Mali fɛ a bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ Assimi Goïta fɛ a bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ Ibrahima Traoré fɛ ani Général Abdramane Tiani donc balimaw il faut tout faire maintenant AES bɛ ka taa ni élan min ye k'an ka élan kase k'an jolo kari balimaw o de la an b'an yɛrɛ ɲininka an bɛ niveau min na est-ce que an ka kan ka nin wari in minɛ an b'an yɛrɛ ɲininka an bɛ niveau min na est-ce que an ka kan ka sɔn nin wari la an b'an yɛrɛ ɲininka an bɛ niveau min na est-ce que nin wari in piège tɛ a kɔnɔ wa parce que u bɛ fɛ sisan komi u ye bagabaga kɛ ka dɛsɛ Faransi bɛ ka don CEDEAO kɔrɔ k'u k'a kɛ nɛgɛnni ye donc nɛgɛnni min don a ye nin wari minɛ mais monnaie ko in a y'o dabila bon anw dun n'i y'a ta k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ la anw ni CEDEAO tɛ se ka baara kɛ Alassane ye min kɛ anw na ko Assimi ni Alassane k'a sigi tableau kelen ko ka réunion kɛ a ka gɛlɛn ko Assimi ni Macky Sall ka se ka baara kɛ a ka gɛlɛn ko Général Abdramane Tiani k'a ni Alassane ka baara kɛ ani Macky Sall ani CEDEAO Nana Akufo-Addo k'a n'olu ka se ka baara kɛ a ka gɛlɛn
e ka mɔgɔ menacer k'i b'a ka fanga cɛ ko ni e ka se ka sigi ko ka vision kelen ta farafina ka taga ɲɛ la balimaw i b'a ye k'a fɔ a tɛ se ka kɛ sur le plan technique i b'a ye k'a fɔ sur le plan stratégique a baara ninnu a si tɛ se ka kɛ donc o de siratigɛ la i b'a ye la CEDEAO s'est donné comme mission ka ninnu ka élan casser ka ninnu ka élan ka perturber est-ce qu'il y a faamu pour que AES an bɛ ka projet minnu fɔ an ka projet ninnu bila u ye wari min d'a ma an bɛ se ka wari in dun an ka dun an ka wari in minɛ an ka dun an ta don parce que an bɛ contribuer CEDEAO la mais projet min bɛ monnaie ko kama an kana monnaie projet in bila dɛ parce que i b'a ye CEDEAO fana kɔnɔ CEDEAO ni UEMOA fana tɛ kelen ye mais u ye namara de kɛ ka UEMOA sen don u ka ko la parce que CEDEAO jamana bɛɛ tɛ UEMOA la parce que CEDEAO jamana bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ tɛ CFA dun CEDEAO jamana bɛɛ tɛ CFA dun Guinée bɛ CEDEAO la mais Guinée tɛ CFA dun est-ce qu'il y a fɔ donc an bɛ se k'an ka alliance monétaire créer k'an yɛrɛ sama ka bɔ CEDEAO la est-ce qu'il y a fɔ disons k'an yɛrɛ sama ka bɔ UEMOA la donc CEDEAO n'u tilal'u ka catiribɔ la u b'an sɔrɔ ɲɛfɛ mais en alliance monétaire nine en gana ori dabla en même temps on a compris ni transition qu'on a là on y a takalaje iba e CEDEAO be autant jamana ka influence kono bon CEDEAO organisation du na ma ya kale be autant jamana ka influence kono on Mali on be réussir ka influence kono quand on va dire ka baraka organisation kele na iba ya tseka ke donc les jours du Mali du Burkina du Niger au sein de la CEDEAO sont comptés. Donc, il faut tout faire si ça. Où est d'abord, et bien, moi, min botolado. Et bon, na margoya. Et bon, na élection goye. Donc, CEDEAO bena sommet minge, en yere akli bala. Moi, bena Amerika bena, ko bena sanction minge ou tesson. Il est fort probable à l'obe Niger ka sanction. Parce que bena nege ni là, est-ce qu'il y a femme. Mais, ouye, ka an nege, donc, na yinana kele ngo, n'a yina kani France bi ɲɔgɔn kani otame ɲɔgɔn na o b'u jija ka fɛrɛ an ma ka mɔgɔ ladon mɔgɔ min bɛ ni AES ou bien ka ni AES jamana ka u bila ɲɔgɔn na balimaw CEDEAO b'o o baara de la donc i b'a ye vraiment an ka hakili to an yɛrɛ la o tɛmɛnen sujet sabanan Mauritanie ani Tchad k'u y'u retiré et disons k'olu fana ye communiqué conjoint kɛ ko Mali ni Burkina ni Niger ye bɔli min kɛ a tɔgɔ G5 Sahel la k'u ye a décision k'u y'a mɛn k'u tɛna u bali u ka bɔ a bɛ se k'u bali ko alors que k'olu se bɛɛ kɛ G5 Sahel la ko pour que keleya kana ko pour que sécurité kana basigi kana k'olu ye formation baden kɛ bon G5 ni organisation i b'i si kɛ formation na i bɛ formation kɛ k'a kɛ i bɛ tila formation na u tɛ kɛlɛkɛminɛn d'i ma u tɛ pankuru d'i ma u t'i dɛmɛ ni moyen G5 ni organisation min kaka jega terroristes kele mais il va sur Mauritanie jamana la Mauritanie n'a jamais été attaquée alors que armée dun de Mauritanie bolo ka tɛmɛ Mali kan armée de Mauritanie bolo ka tɛmɛ Niger kan ka tɛmɛ Burkina kan Mauritanie t'est attaqué Tchad t'est attaqué c'est toujours ces trois pays parce que olu ni France ou tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kojugu donc France b'a fɔ terroristes fana olu attaqué donc u ye communiqué kɛ k'a yira communiqué kɔnɔna la vraiment ko olu ko be décision Niger ni Burkina ye boli min kɛ kɔsa in na ni Mali k'u b'a décision respecté k'olu fana bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko G5 Sahel a dabɔra laɲini min kama ni ko jamana fɛn fɛn bɛ Sahel kɔnɔ k'olu bɛna lajɛ n'olu bɛɛ ka baara kɛ o kɔrɔ ye G5 ko banna o kɔrɔ ye don n'a nataw halisa k'u jigi bɛ u ni Mali ka baara kɛ u jigi bɛ u ni Algérie ka baara kɛ u jigi bɛ u ni Niger ni Burkina ni fɛn n'olu ka baara kɛ mais ko a tɛna kɛ alliance a tɛna kɛ G5 Sahel kɔnɔ ko parce que k'olu pɛrɛlen don ko cɛncɛn bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'u n'a jamanadenw ka sigi u ka baara kɛ u n'a jamanadenw u ka ɲɔgɔn faamu u ka baara kɛ u n'a jamanadenw est-ce qu'il y a faamu u ka collaboration u ka se ka o kɛ donc balimaw i b'a ye Mauritanie ka nin kuma in nin ye jigilamisɛnya kuma de ye nin b'a yira k'a fɔ ko G5 sara nin b'a yira k'a fɔ ko G5 su donna nin b'a yira k'a fɔ ko France kun ye ko in dabɔ laɲini min kama an ka laɲini banna nin ye France ka influence de dɔgɔyatɔ ye Sahel kɔnɔ bon problème de bɛna wuli sisan Mauritanie ni Tchad nin jamana fila a bɛna ye que ça soit la Mauritanie et le Tchad
ko ka se ka terroriste ou kele ku bolo di ɲɔgɔn ma ka terroriste ou kele o tɛna se ka kɛ parce que Mauritanie ma se ka avion ɲɛnama sa France ni bɛ jɛ a tɛ sɔn i ka avion sa i b'a ye a tɔgɔ Tchad fɛnɛ a bɛ fɔ ko Tchadien ka fari a bɛɛ nkalon a ye taa mɔgɔw la France ka qualificatif de don avion tɛ Tchad bolo hélicoptère tɛ Tchad bolo ou bien soit ou ka avion me compter mais ils ont très peu d'avions de combat. Comment c'est qu'une armée aguerrie, une armée forte, qui n'a pas d'armée de l'air, l'armée de l'air peut exister de quel surnom. Rébellion me clone armée mina. En français, on parle de G5 Sahel. Là-bas, on G5 Sahel, ko humiliation ni dogama yɛrɛ do Sahel jamanaw la. Aw ni ala cɛ Sahel jamanaw. U dɛsɛra ka lakana di. Est-ce qu'il y a fond? Et il va être terroriste à l'époque, G5 bɛ sigi wagati min na. Terroriste bɛ ka Tchad sɛgɛn, u bɛ ka Mauritanie, u bɛ ka Mali sɛgɛn, u bɛ ka Niger sɛgɛn, u bɛ ka Burkina sɛgɛn. Mais Mauritanie tɛ attaqué. Oh, k'olu ka organisation sigi ko les géants du Sahel. Aw ni ala cɛ aw ye géant ye. Géant aw ka a tɔgɔ aw ka financement fo ka o ɲini kɔkanna de la. Géant minnu à l'époque au moment de la signature avion t'u bolo. Parce que France de y'u nɛgɛ k'u ka organisation in sigi k'u kana avion ɲini ko n'u mago bɛ avion kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn la k'ale France kelen bɛ a avion n'a kɛlɛkɛminɛn d'u ma. Mais ni kɛlɛ gana i mana France wele ko kaba nɔgɔ cogo man ɲi ale ka avion bɛ opération na nin yɔrɔ. Bon balimaw o de ye G5 Sahel ci. E cɛn tɛ nin wele an ye France gosi. An ye France susu ka France gosi a nima yɔrɔ yɛrɛ de la. O de la an kun b'an si kɛ ni janfa kɔnɔ. Balimaw, la France était venue pour 100 ans. O de la G5 créé pour que ka besoin de créer tuma bɛɛ ne c'est-à-dire France jɔda de bɛ France jɔda de bɛ a b'aw ka armée former a bɛ jɛ aw ka armée ka coordination ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais o y'a sɔrɔ dugu ma a bɛ ka rébellion former i ka jamana kama o y'a sɔrɔ dugu ma a bɛ k'i ka sanu bɔ donc sans piège de refermer la sa Mauritanie parce que dans les jours à venir c'est la Mauritanie et le Tchad qui seront attaqués. France ka effectif min bɛ yan ni kɛlɛ binna Mauritanie kan kɛlɛ ka bin Tchad kan i b'a dɔn k'u ka effectif min bɛ a tɛ se ka u sauver. France ka effectif min bɛ ni kɛlɛ binna Tchad ni Mauritanie kan a effectif wallahi a tɛ se k'u sauver. Donc u ye communiqué kɛ Magar tɔ ko communiqué hinɛ tɔ communiqué min b'a jira ko G5 Sahel ko n t'a dɔn n'i y'a faamu ko a banna donc nin bɛɛ kɔrɔ de ye Alliance des États du Sahel Mali Burkina Niger a ye ɲɔgɔn minɛ dɛ parce que Russiw u ko k'u bɛna alliance in soutenir dɛ a b'a dɔn Poutine jigiba de bɛ alliance in kan parce que alliance in mana ɲa alliance in bɛna kɛ Poutine ka allié ba de ye parce que tubabuw ka allié parce que diɲɛ kɔnɔ bi kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ c'est la guerre des alliances alliances ka kɛlɛ de bɛ yen donc Russie mago bɛ alliés de la donc ni Russie mago bɛ allié la Russie mago bɛ ale ka alliés ka kɛ au même niveau que les Européens fo Mali ka kɛ i n'a fɔ France Burkina ka kɛ ko France Niger ka kɛ AES jamana bɛɛ ka niveau de développement an'u ka niveau militaire a ka tɛmɛ France la pour que ale n'u bɛ se ka alliance solide kɛ au cas où une troisième guerre mondiale wulila la Russie pourrait compter sur l'AES donc an ɲɛ bɛ alliance min filɛ nin alliance in ka ambition ka bon alliance min filɛ nin don n'a nataw la a b'a kalama ko nin ye OTAN c'est-à-dire OTAN kura de ye nin ye ta Afrique. Et après la deuxième guerre mondiale, il y avait le pacte de Varsovie. Où il y a OTAN créé, il y avait le pacte de Varsovie. Au kun Russie n'a ka jamanaw allié o. Munu perelen do k'u jɔ OTAN ye. Mais tubabuw ye janfa kɛ. Ka pacte de Varsovie jamanaw k'u su. K'u bila URSS la ka URSS ci. Kabiri o kɛra Russie y'a ka allié o perdu. Anw ɲɛ tɛ Ukraine guerre la. Tubabuw bɛ ka fara fara ɲɔgɔn kan. U bɛ ka dɛmɛw kɛ Ukraine ye. Parce que jamana kelen tɛ se ka guerre gagner. U bɛɛ bɛ ka dɛmɛ kɛ Russie ma dɛmɛbaga sɔrɔ n'o k'a sɔrɔ Russie sisan a y'a mago don Mali la Mali ka développer i ko France Burkina ka développer ka tɛmɛ France la Niger ka développer ka tɛmɛ France la don min na n'u ko u bɛ kɛlɛ bin Russie kan Russie fana tɛ se ka dɛmɛ demander Mali fɛ est-ce que i y'a faamu Russie fana tɛ se ka dɛmɛ demander Burkina fɛ Russie fana tɛ se ka dɛmɛ demander Niger fɛ a ɲɛ bɛ donc Sahel ko alliance des États du Sahel
Sahel o ko damné di mais ko me avancer wakati min ko me na avancer a fanga be bonya Sahel ma o de la iba e kafo farafina jamana bade ne be ka boli bi ka do alliance des états du Sahel là jamana mi be liste d'attente la AES la ka jamana tan yoy farafina jamana mi be liste d'attente la munu te Sahel era kono pour que ka alliance des états du Sahel ka intégrer akacha jamana tan yoy donc balmo avenir ba de be toina o de la CEDEAO be fait ka be AES ka be jekulu inchi Mauritanie be fait ka be jekulu inchi Algérie be fait ka be jekulu inchi jekulu me ka be de menacer avec ka CEDEAO menacer avec ka Algérie menacer donc balmo o de la ni peuple saba fem be de ka nga pour que ni peuple saba ou ka nyoko mene fem be de ka nga ni peuple saba pour que o ka collaborer parce que moyen baw de blala journaliste do ka boloka ni activiste do ani terroriste ka boloka ko ka alliance inchi o de la aw ma yo ka communication ka alliance in ko ba déstabiliser o tekase aw ma yo ka fere ke ko terroriste ka ni jamana saba be attaquer pour que ga ira ka be alliance na ko tienta ko no ka se ka sécurité ke me o tado balmo o be war fen fa duma ni ala cheni jamana saba in o ba kelege minam be mena terroriste la wa ba terroriste kelen o ba be halaki o ba terroriste kelen o kelen boronto o ba be fagaw o ba be boronto mimi foye ayesin asigira Vladimir Putin nga salon kono asimi nunu an Ibrahima Traoré o talim nga Russie la o projet pour Putin o ka perele le do ko de kan no ama parce que Russie be étude de terrain là Russie be na le déploiement pas de que est-ce qu'il y a famu ou bien déploiement pas de que Sahel konala balmo na klibala il y a quelques mois ou le chef d'état-major des forces aérospatiales ou ka force munu be missile ti ou ka force munu be satellite kuna est-ce qu'il y a famu anu ka force munu be ou ka sanfɛ minɛw no ka avion kuna mu yo abla kana Sahel jamana kono kana laelike ko risu bena ou ka Sukhoi 57 anu ka Sukhoi 35 ani MiG 31 ku na abla kana Sahel kono balmo recevena le Sahel protégé est-ce qu'il y a famu recevena ifanga de di Sahel ma recevena nyini ka Sahel est-ce qu'il y a famu abena base bareke parce que wakati jan Russie fena kumbe ka politique do ke politique mi akumbe ka ira ka mogote Afrique la ka mogote jinya kono ko la o de la wakati ukumba fo États-Unis ma ko les gendarmes du monde Russie o de dabla est-ce que vous terme ma ko la ko États-Unis ko les gendarmes du monde parce que les gendarmes ya dabla ko e fleni kala mama gushi iba américain on ne be wili est-ce qu'il y a famu américain on ne be wili ka fo ko ta intervention ke on Russie ko fo siri la o de dana Amérique an yaw to en kojugo Amérique an yaw bunya Amérique an yaw gasisigi mais Amérique aw ko diente suma on a ko diente suma abna ne Russie jolen soro ne fenêtre na so aw ka ko ma tuguni wa Mali fena bi ko bien faire et bénéficier aw ma ye kidal kelela Mali kelela kele gana ka ganga gan une résolution fin manata ku bi ta ka Mali sanctionner une résolution fin manata Kubta, comme Mali a crime de guerre, comme Mali a droit de l'homme respecté, comme Mali a charia au bateau, il va recevoir senda, est-ce qu'il y a famu, recevoir senda résolution beka. Il va recevoir une résolution à te passer, une résolution à te passer, ne te passer. Russie qu'on met logique, ni toi ou ni ko qu'on a ni Russie ni kadi ou te soit chica te me onuna. Balmo Mali flemme, Mali beka ou de bénéficier. Est-ce qu'il y a famu, Mali beka ou de bénéficier. En balma ke robé. Et en balmaké do avec la commander la ko Mali se ka développer ni Mali yera ka moyen te e ma famu balmaké me mi fie dien kono bi ni te risu ka kana ke to babu ka kana suno bi dun ni ma ke risu ka kana ni ma ke to babu ka kana rébellion te ba e ka jamana kono dien dongo do e ba soro rébellion e be dien dongo do e ba soro terrorisme de be dien sigi chogo de dun est-ce qu'il y a famu Jesse qui tourne de dos. Soit bien en Cana, et Mali est politique donc on t'a moro qui est à katana con neutralité.
ante Russie fait ante Américain ou kana a labana muna muru Keita kofe a labana de anga jamana terrorisme ya kusako a labana de tuma be to abu bena o rébellion la wili ou te so anga développer a labana o de la on an yere ka da an yere là c'est avec l'arrivée des Russes au contraire ani Russie anga coopération toka anga intensifier il va falloir Malika programme donc ay ni yoro ay or la vidéo me partager ay ker bla aga vidéo me partager abena sa na fama yoro ma ay ker bla ay ker de bla bla parce que proposition ani kuma bade de bena leke mena proposition ani kuma chaman de ke awye fendo be anga ok pour que Rusika continue ka andeme alsa pour que Rusika esia famu do fara ga demega ay do fara kerkan Bolmo bi Mali be niveau min kanga munde ke alsa ka fere Rusima Bolmo kidal kele bane Rusu e joda menga madugure anga fere ke Poutine nga monument anga jo kidal Poutine nga monument anga jo kidal non seulement o symbole parce que bi dien bes le mec qui ga caméra braqué kidal lela na Poutine nga monument joy avec Poutine to abaga confiance to renforcer ana Poutine tobe dala ko wallahi konye mik ato konye mik 31 di nunu manime satala Poutine ma fo konye suko 57 di nunu manime satala nunu me ka kariya to wu ni dale me kidalaka katale Poutine nga monument joy ka ira le Poutine kanumbala bolmo imogo be dia fenvela ba dima Poutine me ka on de me aka na America natale ma ka warla he no anatale tanga du jugoro fena bi Poutine natale ma wa fengele mina an nga cheya kuma Amega chia kuma min fore amega kariya ka chia ka min fo ka Russie soutenir abaro ko Poutine mago bo discours tronela en même temps nga fereke Lénine et attends nego Lénine ça Staline Poutine nga idole ba Staline de parce que deuxième guerre mondiale la Staline est barabare ka awma la bataille de Stalingrad tome Staline nale kuntai Russie kuma mena Hitler fait Otemale Staline e baraba jumenga tukuni ale de kera sababu ye kanani URSS ye ka Russie fara nyonga ale de kera sababu ye ka Russie ka influence bonya dian kono on a Staline nga monument fenega Bamako balmo abe Russie to da ana abe Russie to jagelea abe Russie to abe uson anye parce qu'il va falloir que qu'on multiplie le rythme de coopération avec la Russie. Balmo, il faut qu'il y ait un Russie quand un programme un programme ajusté. Russie quoi quand dégélé a intensifier Mali konnala. Est-ce qu'il y a femme? Au lieu qu'il y ait LVD nous que Allemand Europe, tu as Mali LVD pegake Russie ouye ame watimna a pegake Russie pour que Russie mais parce que nae kame abe baranoa. Na irisuka kame abe bara noa ambula me watimna parce que dien kono bi pour que ka buya tsembalmo ntendo wala dien buya kelege mina ne basima dien gi buya kelege mina ne basima parce que droit international ne a kala metien ta kono c'est le rapport de force droit international et rapport de force de abe foko tous les états sont égaux devant le droit international comme Mali ni Amérique bed de maka ken dien charia ba nyama. Mais est-ce que Mali ni Amérique d'Amérique réellement dit charia ba yama? Est-ce qu'il y a vraiment? Américain tarabi jamana kan est-ce que vous sera Mali là? Est-ce que vous Mali yinga? Est-ce qu'il y a vraiment? Américain mega français soutenir Mali crazy là. Donc il va ni Israël ni Palestine tagale Américain mega de Israélien fait. Donc il va ni quelqu'un minam yibolo kasibeski. Iran kasibe bimuna parce que quelqu'un minam de Iran bolo. Iran kelege mina orebe ka ke sababu Iran kasibe kasi ni kelege mina nde Iran mulo wallahi sangba soro America ya korobo ga Iran la je sangba soro we Iran susu ukunye Iran nene sangba soro we Iran nene ka ni Iran kadi bila kote Iran déstabiliser li Kadhafi ko erreur de guerre Kadhafi ma songa kelege mina ngla ni Kadhafi kun sona armement ngla ni ma e ba e ka fo Libye kuntibi Orela Mali ni Russie ka coopération ka intensifier Dieu merci asimi nous est famille doké non seulement même maintenant ça Russie fait mais amogo be Russie la kan de même nglan chola Russie te nyengwera ni ko kuki de même nglan chola wallahi ubi de même bo asimi ni shogel nous yo fere de ke
ka école scientifique i b'a dɔn an ka révolution in na fɛn min ɲana ka tɛmɛ a bɛɛ kan o de ye an ye école min sigi siyansi kama ka drone dilan cogo ɲɛɲini ka missile balistique dilan cogo ɲɛɲini est-ce qu'il y a faamu ka technologie des fusées satellites an ma baara ɲuman kɛ k'o bɔ parce que o ye avenir baara de ye dans 10 ans n'an sɔnna ka baara kɛ ka wari don recherche la denmisɛnnin dumanw b'an bolo balimaw Mali bɛ se k'a ka drone essai kɛ dans 10 ans a bɛ k'an ɲɛna ko ye ni Ala sɔnna Ala ka si di dans 10 ans si ma ɲɛna o tɛ wagati jan ye ni Ala sɔnna k'a si kalifa an ma balimaw donc Mali y'o projet min kɛ o projet fɛn ɲɛnama tɛ yen k'o bɔ donc an bɛ min fɔ maliyɛnw ye an k'an hakili sigi an ka an jigi sigi an ka da transition in na wa transition u bɛ ka baara min kɛ u ka taa n'a ye an ka to Russie kɔ c'est à dire lafiya foyi tɛ yen an tora européens kɔ plus de 40 ans a labanna fɛn jumɛn na banajugu sida densɔrɔbaliya k'an ka population dɔgɔya a labanna fɛn jumɛn na rébellion a labanna terrorisme de la ani k'an joli min n'o ye sefa ye k'an ka dugujukɔrɔ nafolo ta on balimaw an t'a lajɛ sa an ka san 40 an ka européens bila an fana ka san 40 la Russie ka côté la ko fila de don c'est très clair est-ce qu'il y a faamu ni ma hɛrɛ sɔrɔ côté dɔ la taa côté dɔ in na wa Mali ye réalisation ba minnu kɛ Modibo Keyita ka taa na a bɛɛ b'aw disi gosi ni Modibo Keyita min ye a réalisation baw kɛra jɔn ka taa na a réalisation belebeleba bɛɛ kɛra k'a ni Russie tɛgɛ to ɲɔgɔn bolo est-ce qu'il y a faamu aw ma ye Musa Tarawele taara ka Russie ka avion joli to ye a ye taa lajɛ ni Américains ka avion b'a la a ye taa lajɛ ni Faransi ka avion b'a la est-ce qu'il y a faamu Faransi ka avion kelen t'a la est-ce qu'il y a faamu donc Russie de tun bɛ an dɛmɛ ka office du Niger exploiter Russie ni Chinois ka initiative donc balimaw vraiment il est temps an ka ɲɛ yɛlɛ donc nin dakuruɲɛ damadɔ de tun bɛ yen k'a da aw tulo k'a balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Amara Sila jury chercheur ko wele bilalen bɛ bɛɛ ma association Alegria le 16 décembre Adama Samake diinɛ gala dɔ sigilen bɛ ko ka denmusomaninw ka u dɛmɛ denmusomanin 100 de taara Adama Samake président de l'association Alegria pour que ka denmisɛnnin ninnu k'u bɔ sirabanga jɔ la a denmusomanin ninnu k'u dege finikala k'u dege tobili k'u dege baara la u ka se k'u yɛrɛ ta u ka bɔ sufɛ yaala ma donc balimaw dɛmɛ ɲininen don aw bɛɛ fɛ ni mɔgɔ min bɛ se ka Adama Samake dɛmɛ o la o tɛmɛlen kɔ balimaw ka an balimamuso Fatumata Ɲani Batuli fo a bɛ ka fantanw dɛmɛli min kɛ a bɛ ka hinɛ fantanw na a bɛ ka mɔgɔ inciter u ka to ka carte biométrique ta Fatumata Ɲani Batuli an b'a fo a ka o baara ɲuman o la n'an y'a fo Cheikh Sufi Ibrahim Buware balimaw a ka tulubara a bɛ yen n'i y'a mu a bɛ dawula d'i ma a bɛ bonya d'i ma a bɛ garijɛgɛ lana a bɛ ko caman kɛ surtout extérieur la mɔgɔw ko a ye caman dilan sen na aw ɲɛ k'a bɛ yen donc a bɛ weleli kɛ n'a bɛ fɛ ka sɔrɔ 75 58 76 32 75 58 76 32 o tɛmɛlen kɔ a ka safinɛ min ka ɲi garisɛgɛ ma n'i b'a ko a b'i garisɛgɛ dayɛlɛ ka siri tigɛ non e tɛ se ka c'est à dire dabali a ka ca Ala fɛ n balimaw dabali kɛ man di ka s'i la a bɛ siri tigɛ don o don a bɛ garijɛgɛ lana wa dawula don fɛnɛ ni safinɛ in kabako bɛ safinɛ in na dɛ ne kora la ne b'a dɔn min b'a la donc ni mɔgɔ min mago b'a la toujours i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 o tɛmɛlen kɔ ka mɔgɔw hakili jigin Cheikh Sufi Ibrahim Buware a bɛ ka a ye jabɛti fura n balimaw mɔgɔ caman bɛ ka n wele ka témoignage kɛ k'a ka jabɛti fura ka ɲi a ka jabɛti fura i b'i ka taux contrôler n'i y'a ta est-ce qu'il y a faamu i bɛ segin ka taa i ka taux contrôler k'a lajɛ i ka taux a ka ca Ala fɛ a bɛ stabiliser donc a ka jabɛti fura ka ɲi a bɛ dusukundimi ban balimaw wallahi n ye témoignage sɔrɔ a la donc n'i mago bɛ Cheikh Sufi Ibrahim Buware ka jabɛti fura in fana la i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 o tɛmɛlen kɔ balimaw ka aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ barikada k'an b'an ka studio dayɛlɛli la ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka an dɛmɛ parce que kurantigɛ ni fɛnw tɛ suda pour que an ka studio baara in bɛ teliya i bɛ weleli kɛ 77 67 00 17 donc ko salamu aleykum